ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ثم الصلاة والسلام على البشير النظير وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا على ولي مندون على من بي أفانينا أكاجين فنسان من كوننا كوكا ولي داكتا على كسرتك ماني كودوني أني ولي تغوتيني كاكيسي أنما ديل الله تلافي أكوكي محمد المصطفى كان asudungi sanmo anaka sahaba nyumo ka awfo ka wale nymondo aw fengo fende sogole me Shirif la TV jabaranna maliko no fokata se maliko ka alsadama ya demeto ansaru abulu faraba mimbe Côte d'Ivoire ka sangani avril kaloye uka wele sera Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidarama aga sekata uka sigida ukonnana kata hakila jigi munumunu saloke abseka alaka jon wele kata alaka sramani kodonye ani wele togo chenyi alhamdulillah ala sona tourner baro belajele nundu kabe avrikalo legalema tourner senfe Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara asesera miyagi sikida konona ay wajulu shuba nyanamaya miyagi kena mini anunduna ni miyagi mabao imamuni dugutigu ambalman chrétien ani jamiyatu ansardini islami anyamola kaw cewla ani musola u belajelen bora ka shirifike bismillah u ka nimsi wasa anu ka nisodia u yere kele nga shirifike sigle nyekoro anga janga sorolo nyamada ankle la herela ala kan shirela ami jamafu mogo mo bola yoro kasi kenen ka ami bafu inna to toro mi soro ita to toro kana soro ni na min hamina ko mi shiruke bunya ko son ala ko hamna ko glan dengo mina ala ka den noya furugo ala ka furu noya nafuluko ala ka nafulu noya bana ala ka kenaudi ambe betu la jenifo inshallah an kun gorota ne an ga duniya safina kun gele abona ba an ga miyaji dukuro kambe safina kun gele mbe duniya kuru bela jenembe ala ma nyona wara kay few ne mo lawle Usman Haidara adiare yo ala le ka kay ramade wa ala le ka kay ora ne duga mo kan ba bona be kanu janinga tralo adeunga kwa maninga fokwa danse sirefo anaka bonya abena duwami nganga dugo kamna dugu ma yarabi ala mo kera mo ne hamido sera gene ngaya yaninga mo gene ga ane mako ala manyana gamitiku shama ne nanbe kane mako nya ala mo kera ndi ala anwu jigitigara wuladara me yan jigitugu kabina fura kwa benana demison sera mani sanyi ko bati miaji sante tigara ngo manya to alama na soro sirifu che ko eche an sen fo bongo ati sabati ngo selama onna na nemi makana fo ne nyana ko sanyi koroje ne te fo e horomatena me mena sigika horomen da sirifu che yaralira selama akera wa make otuma ka ambela jenendo horomara ala mo kera hasunu mako saneno etatenya ni tate chedu tatenya mat amma kalange alhamdulillah anka doni ke dunya kono anka doni lo sanji keme ani sanji kele nyina mbora miaji sigi sanji biolongula alhamdulillah rabbil alamin mena min fo salama yodro ambe do ke karmo chena ta dewye kabo malla kata fo jamana ware assalamu bunum bora yoro jankana ala ka unyman sagi ako sagi to ala ka udeme karmo che ala ka na ka demba sutra
ala ko kisi jugu torama ni ala to nafana o be kisi jugu torama jugu bu yere segrade amba ina allah ni krafe ala ka sini kenya di islam o ma rahmat rasulullah be befo salli ala muhammadu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim amina baga chemana musoma bela jenifo ko beni che yere o ko fa manga sous section bela jenifo nambore amanga section nyama bafo no e fani mamadou fani ko aniche o ko fe amanga fédération befo fédération asani useni mi ma secrétaire mana ambufo nyama be ya no e yalko e ko aniche kanga nyama bafo no e samanga ne aka représentant banchema ya yerebe kwani shu kwani kobake ala kasara shijani kene ya ala ko danama abi fe fédération nga ke chugum na ala ka temo o ko fe amanga national fo kuni tama yara bi fe mi mun na to soro kanu ta to soro nyagandu na ka jama shijani kene ya laban ko nyuma ala ko danuma o ko fe amanga seidi fo no e bayakara mo de bayakara mo koy Ahmad Tijani Haidara kwa danse kabo malla foya femi ma na to soro kana ta to soro ame foli di na baga bela jenima fo fe kene soro amba bela jenifo amamba fo amam fa fo amam koro fo amam dogo fo keren ni yala nga karamo kwamba fo malla asayid sharif Usman Madani Haidara kwamba fo kwa niche ukofe amanga karamo Tijani fo kay do keren kay anga do baye afana ka do kay o ko fe men furu chefo no imam stanoy alem kala sababu ye memiajia ba fu kwa ni che kanwa kwa barka dingenen ka sababu ke muye a anele mi do anta do kamera mi fo parce que anto do chugo shila kwa parce que ni akalanga nyemo mesubire no samal manganga mo yi kiya la o ka ko bale ka onye parce que an yɛrɛ kin t'a dɔn cogo si la ko sirifu bɛna fɛ ya ɲina a fɔra k'a bɛna su fila kɛ an fɛ fédération na ye bon a nana an wele a ma mɛn ko a tɛna se k'a kɛ ko o bɛna su kelen di anw ma an ko su kelen bɛna di anw ma tiɲɛ yɛrɛ la an ko samunko bɛna diya an ye kosɛbɛ o la an ka ala fo ka ala barika da ka fédération fo u jɔra an jigi kɔrɔ ka min k'an ye a jala miyaji ka ye an bɛ miyaji dugukolo kan alimba bɛ yan an b'a fo an n'a ka mɔgɔ bɛɛ an bɛ dugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo maire an bɛ bɛɛ lajɛlen fo parce que ni ko ye kuma yɔrɔ na ka wara i bɛna n'a sɔrɔ tiɲɛ la n bɛ mɛn kuma la mais ko ye waatiw taa cogoya kosɔn n bɛna kuma surunya ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na. sanumaw an b'a ɲini ala fɛ kisi ani nɛɛma ni barika ala ka jidi a n'a so dingɛ sanumaw kan ani mɔgɔ minnu tugula o nɔfɛ ni ɲumanya kɛli ye fo ka taa se lahara jɔdon ma. Alhamdulillah an bɛ ala tandu ka ala barikada ka ala waliɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛba don wudu tɔgɔ la ko ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'u ye a Sheikh Ahmad Tijani Haidara ye a n'a ka délégation allazi lam yakun ilmuhu ru'yatul abkem a Sheikh Ahmad Tijani Haidara min ni a ka dɔnni ma kɛ bobo ka siko ye sabu ni bobo sikola sufɛ ni dugu jɛra a tɛ se ka fɛn fɔ min bɛ faamu Sheikh Ahmad Tijani Haidara ka dɔnni ma kɛ u ye a ka dɔnni kɛra baji ye taabaw bɛ dɔn min a la sigibagaw bɛ dɔn min a la wudu tɔgɔ la Sufi Sulemani Kone ani wudu karamɔgɔ bɛɛ ko ka fo ka tanu ka barikada ka waliɲuman dɔn a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ko a nali diyara an ye mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ Sheikh Ahmad Tijani Haidara n'a a balimaw fɛ an b'i fɛ mɔgɔ mɔgɔ ko i fana t'u fɛ an fana t'i fɛ wudu ko ka foli fana ɲɛsin Maliki Tesunge ma ko a ni ce sirifi kanu na nin ye wudu bɛɛ karamɔgɔ bɛɛ ka folikan ye lagare ɲuman na ko su kelen tɛ tila bɔ an bɛna fili ka bɔ kuma na yan hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasul wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Maliyɛn cɛkɔrɔba an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma ani mairie an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka députéw fɔ k'u waliɲuman dɔn
an tɛ ɲina an ka région ɲɛmaaba kɔ n'o ye préfet ye kabini an donna a ka région kɔnɔ yan vraiment autorités m'u tɔto la gendarmerie la police an ye sécurité an y'a ye kɛnɛ kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kabini an donna région nawa kɔnɔna na yan donc an bɛ foli lase an ka préfet ma o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma excellence Alassane Dramane Ouattara an b'a fo k'a ka gouvernement fo k'a ka ministrew fo ka jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jamana ye ka tila k'a ɲini chérifcɛ fɛ n'o ye a Seydi Ahmad Tidiane Haidara ye a ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire jamana ye a ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ye a ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire diina tɔn ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya COSIM an bɔla ka lɔ yɔrɔ yɔrɔ COSIM ye an soutenu o y'an kanu vraiment an b'a ɲini chérifcɛ fɛ a ka dugawu k'u ye. Il n'est plus à présenter. Je voudrais lui dire merci et lui et à toute sa délégation pour ce énième déplacement qu'il effectue sur Méadi. Parce que ce n'est pas la première fois, ça fait plusieurs fois. Il honore non seulement en Sardine Méadi, mais c'est toute la population de Méadi, c'est toute la commune de Méadi. Monsieur le maire, le conseil municipal vous disent merci. Chers frères, recevez notre gratitude pour ce énième déplacement que vous effectuez sur Méadi dans le cadre de la célébration du Maouloud, anniversaire de la naissance de notre bien-aimé prophète Mohamed, paix et bénédiction de Dieu sur lui. Avant de continuer, permettez-moi de saluer sincèrement les responsables de Ansardine Méadi. Parce que pour toutes les activités, ils nous associent. C'est un honneur pour nous. Vraiment, merci beaucoup. Merci au président de la section et à tout son bureau. Le Maouloud, c'est l'occasion de rendre gloire à Dieu et de célébrer le prophète Mohamed, paix et bénédiction de Dieu sur lui, notamment en se remémorant en nous et en nous appropriant ses vertus. Et ceci se fait à travers des activités, notamment cette activité de prêche qui nous réunit ce soir. Le thème de cette prêche, c'est nulle contrainte en la religion. C'est un thème très important. C'est le 256e verset de la sourate 2. Et c'est la première phrase de ce 256e verset. Et donc, c'est très important. Je voudrais donc demander à toute l'assistance de prêter attention, de suivre ce que le grand prédicateur va nous enseigner ce soir. C'est très important. Avant de terminer, je voudrais demander à toute la population de Méadi de prendre part dès demain, parce que c'est dans les activités, le don de sang. Je demande à toute la population de se joindre à Ansardine pour donner du sang, pour sauver des vies. Ni wati ne la korofo galamani tenguna zamzamiyu de zamzamiyu la Sayyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ire majigin shirifike aboraka korofota akadaku ode kumitalike Sayyidu Rusli Muhammadul Mustafa andamaga alaye sarankana wolon fladi ama Muhammadul Mustafa feneye amantu fene yamaruya kuku jantu sarangalika wolon flaina shirifike boraka wolon walali chamandi ama okunka anga janga kasrolo nyamada ni an ga yaso ni an ga famu bai sabo adamade ti se fiu ka ala fu ka se adana ni ala kira nyonai an boy an da ala fe no ala kira manto yi ni joni ni ale an fatugu kuntum khayra umma أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله الكرام أنتم ناس خير ماي وما مو تشاما دتمنا نوي منتو تشاماي
nga ko muhadumanto kɛra a hɛrɛma ye ni alakira ye sabu alakira ka bilasiralikan yi a bɛɛ nana gulo o de la aw yengera mɔgɔw ye ka kɛ mun kɛbaa ye ka ɲɔgɔn su ka kɛ ɲumankɛ kan ka ɲɔgɔn fatani ka bɔ juguman kɛli ma a yɛrɛ ka ala danaya kɔfɛ o la cɛ min nana o sira bɔ an ye silamɛ ɲuman man ka sɛgɛn fiyewu ala foli la ni o ye o la ala ni ce bi an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ba don ala ye min bonya o la alhamdulillah fɛn min bɛ an bolo Côte d'Ivoire nin taama in na o de ye la ikraha fi ddin قد تبين الرشد من الغي ko karabali tɛ diinɛ na munna ko sabu ale ala ye cɛ ni nkalon faranfasiya a y'o bɔ ɲɔgɔn na ne ye tiɲɛ ye cɛ ni nkalon bɔra ɲɔgɔn na hakilitigi kodɔnna fɛ ni tiɲɛ fɔra hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la ni tiɲɛ yera hakili b'a dɔn o ye fɛn belebeleba dɔ ye ala ye min di adamaden ma o de la kuranɛ aya caman na i b'a sɔrɔ ala bɛ adamaden ka bonya fɔ walakad karamna bani adam n ye adamaden bonya bɛɛ fɛnw ka ca dɛ nka an bonyana ala fɛ ala b'o de fɔ fɛnɛ danfɛn min ni a y'a dafa danni na ka dalakɛɲɛ o ye anw ye ka an bonya dafa ni dalakɛɲɛ fi ahsani taqwim kɛcogoya bɛɛ dafa la o dafa in de nana gulo fɛn min na o de ye hakili ye farikolo cogoya dama tɛ la min bɛ an fusaya danfɛntaw ye o de ye faamu min danfara bɛ ani baganw cɛ o de la ni sura in yɛrɛ la n'o ye suratu tin n'ala ko tɛ k'a ye adamaden da fi ahsani taqwim kɛcogoya bɛɛ la cɛɲi na i bɛ sin ka tɔ sɔrɔ a la ni aya nɔfɛtugu la ko a kan bɛ hakili ma sabu ko summa radadnahu asfala safilin ila allazina amanu wa amilu as-salihati falahum ajrun ghayru mamnun ni kuranɛ nasu sɔrihu kan ye ko hadamaden ka dani ɲɛna kojugu nka ko ale ala ye a segin fo danfɛn bɛɛ ni dugumana cɛ ko fo n'a kɛra mɔgɔw ye o de la ni aya tafsir la o fasirina dɔ b'a yira ko hadamaden dana fi ahsani taqwim i dana ala fɛ i jɔlen ka sabati ka si dɔ sɔrɔ i bɛ yakuya fanga b'i la ka fɛn o fɛn kɛ i b'o ɲɛ sɔrɔ ko nka ko ala ko n bɛna yɛlɛma fanga bɛna kɛ lafu ye i bɛ jɔ n'i yɛrɛ ye a bɛ b'o la f'i bɛ sinsin n'a ta ka bere minɛ a bɛ b'o la fo mɔgɔw bɛ ɲɛ i ma ko o de don bɛɛ n'i ka yecogo don an tɛ maa ta gosi nin cogo la nka an bɛ an ta walawala di a la k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ o dama kun don yɔrɔ min ala b'a fɔ fo n'a kɛra mɔgɔw ye minnu limaniyara ka danne ala la ka kɛ ɲumankɛla ye yala minnu dara ala la olu ti kɔrɔ wa o bɛ kɔrɔ o kɔrɔ an b'a segin min ma o de ye hakili ɲuman dira minnu ma hakili u ma to i ten u y'a labaara ka ala sɔrɔ n'a ye ila lezina amanu o limaniyara
wa ma kɛ limaniya dala kuma ye wa amilu as-salihati o kɛra ɲumankɛlaw ye ala ko olu de ye falahum ajrun ghayru mamnun sara bɛ olu de ye min kɔnti tigɛ ala ka ɲɛ o mɔgɔw la o la n y'o de fɔ ni ko karabali tɛ diinɛ na sabu cɛ ni galo danfara la ne ni e ye hakili bɛ an min na a ko ni mɔgɔ min fitiri waleyara batoma fɛn wɛrɛw ma n'a ma kɛ ala ye ala ko k'olu de ye juru gɛlɛman minɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ olu de ye juru minɛ min b'u se ala ma tigɛ cogoya t'a la nin de bɛ yen fo nin de ka faamu ala ni ce ni kuranɛ aya in bilali kuranɛ kɔnɔ taa mana kɛ cogo o cogo segin bɛ kɛ nin de ma yɔrɔ dɔw bɛ wuli n'a kuma ye ko nin aya in jiginna ko yanni aya seyifu kana n'o ye bamuru aya ye k'a fɔra karabali tɛ diinɛ na ka kɔn o de ɲɛ tiɲɛ don an k'a ta k'a lajɛ hali n'i ye fɛn bɛɛ bɔ yen ala min ko karabali tɛ diinɛ na mun bɛ se k'o yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛ kanko de don diinɛ ye mun ye maa o maa bɛ diinɛ ko f'i ye a bɛ fɔlɔ fɛn min na o de ye dusukunna ko ye i mana kɛ diinɛ na cogo o cogo ni yan t'a la nkalon don ni dusukun t'a la nkalon don ɔ n'i karaba fɛn na maa bɛ se ka adamaden karaba fɛn bɛɛ la f'a dusukunna taa parce que o ni karabali yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la maa bɛ se ka kuma maa fɛ de ka hakilila di a ma f'a ka sɔn mɛ diyagoya o bɛ kɛ yeta de la nka i tɛ min ye diyagoya man di o kan dɛ o la ayi nin ye ilal abadi a wuli man di dɛ fo ka taa se lahara jɔ dɔw ma wuli cogo foyi tɛ nin aya la a ma'ana hakiki wuli cogo t'o la a mafhum wuli cogo tɛ o la kɛnɛ kan ko dama de don la ikraha fi din karabali tɛ diinɛ na mɛ tiɲɛ don nin de kɛra an ka thème ye ka sigi hali kunu ani an balima kerecɛnw jɛra minnu taara an kunbɛn kɛnɛ in kan a bɛ se fo pastɛri 7 u ye min lase et puis église différent minnu tɛ église kelenw na nka bɛɛ taara u ka kanu yira an na ka an kunbɛn u y'an ka nin thème ye apprécier k'a fɔ nin ye thème ɲuman ye k'a fɔ karabali tɛ diinɛ na an kan ka ɲɔgɔn convaincu de ka tiɲɛ yira ni o b'i bolo mɛ ala ni ce o kɛnɛ in yɛrɛ k'an ma bɔ yen an balima muso dɔ chrétienne a y'a kanu ka fara an kan nin diinɛ in baara la n'o ye alakiraba nana ni diinɛ min ye n'o wele ko silamɛya tiɲɛ bɛ lase tan de bingali tɛ kɛ k'a kɛ n k'i diyagoya f'i ka don n ka diinɛ na o tɛ tiɲɛ ye nin silamɛya la o yɛrɛ ka bɔ yen walima k'i ɲɔgɔnnaw buruja n'i da ye don o don ka dɔn neni k'o tɛ silamɛ ye silamɛya yɛrɛ kun tɛ o ye ko dɔ de bɛ nin diinɛ in baara bingali tɛ bolo la bingali tɛ da la la kiramadul mustafa min nana nin diinɛ ye a ye mɔgɔw sɔn a la ni laseliko ɲuman de ye o de la an b'o fɔ diinɛ karamɔgɔw ye a ye laseli kɛ ala ye kira yamaru a la cogoya min na ni o de ye bilhikma ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal maw'izati alhasana wajadilukum billati hiya ahsan mɔgɔw wele ka na ne ala ka diinɛ ma ne nana kuma caman n bɛ jɔ yan o de la i b'a dɔn ko kuranɛ bɔra ala yɔrɔ
udu ila sabili rabbika kuma biya ni ne da farai mo wele kana ne ala kasrama mo wele kana ala kasrama di bil hikma لقضاء والموعظة الحسنة أن لسلك نما ni maa min ye dɔwɛrɛ kɛ depuis i b'a dɔn k'o tɛ ka weleli kɛ ka na ala ma nin y'anw tacogo ye tiɲɛ don nin y'anw ka faamu ye nin y'anw ka akida ye tiɲɛ don nka n'a bɛ kɛ ka na ala ma o sunubu dɔnna o tɛ kɛ bingali kɔnɔ o tɛ kɛ dansago kɔnɔ o tɛ ye fiyewu e ka silamɛya non des violences chi i t'o sɔrɔ i ka baara la o de la kuranɛ bɛ an wasa nin laseli kɛcogoya ninnu na ala ko kira ma ko a k'a fɔ ko ale bɛ tugu min bɛ jigi a kan o de nɔfɛ o la anw fana kan ka nin de ta ka baara kɛ n'a ye innama attabi ma yuha ilayya min rabbi a ko ne Muhamadu bɛ tugu fɛn kɔ ala ye min jigi ne kan o ye jumɛn ye o de ye nin kuranɛba in ye o de la ala ye a tɔ tugu a la k'a fɔ nin kuranɛ min filɛ nin ye haza basair ne ye tiɲɛ ye ni walawala kelen kelen ye kuranɛ silamɛ ɲuman bɛ fɛ ka ta tuma o tuma ɲɛjɔyɔrɔ ye min ye o de ye nin kuranɛ kɔnɔna ye basair min rabbikum ni ala ye ka kuma adressé ne ni e la ko kuranɛ ye basairu de ye min rabbikum min bɔra an ma yɔrɔ a ko muni mun b'a kɔnɔ wa hudan kanda do wa rahma ani hinɛ do li qawmin mɔgɔw ye yu'minuna minnu bɛ limaniya kuranɛ ye kanda ye kana ni e bilasira ɲuman kan kuranɛ ye hinɛ ye a minɛ b'a bolo diɲɛ na yan ani lahara o la ne ni aw kan k'a dɔn ya k'a fɔ nin diinɛ in na jakuyali tɛ n y'a fɔ kerecɛnmuso min nana tuubi an bolo n'i y'a sɔn ne ye kana a ma jakuya laseli min kɛra a dara o de la ka kɔn o fana ye kerecɛn wɛrɛ tuubira an bolo nin taama in na gayiwa ala ni ce ka sɔrɔ an m'u neni an m'u dɔgɔya mun kɛra ko laseli min kɛra an ye nin faamu tiɲɛ bɛ na an b'o minɛ ka baara kɛ n'a ye alhamdulillah ko wuli kɛlen kɔfɛ sɔgɔma kerecɛn wɛrɛw nana tuubi ka fara silamɛw kan nin baara la o de la diinɛ tiɲɛ ale ti bin mɔgɔw kan diinɛ tiɲɛ o bɛ kɛ mɔgɔw fɛ de ka diinɛ yira u la o de la alakira a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ an la kalali de la ka diinɛ in nege don an na Muhamadu Mustafa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin de la o de la a b'a fɔ a ka riwaya jɛlen dɔ la k'a fɔ ladilikan damadɔ bɛ yen ale Muhamadu bɛ mɔgɔw bila o sira in kan o k'u cɛsiri o de la n'an ye nin kɛnɛ ninnu sɔrɔ kalan minnu bɛ sɔrɔ alakira nɔfɛ ne a y'o di an ma an ka an jija o ka ye an na a bilasiralikan ninnu a diyakuyalen don ka baara kɛ n'a ye kira Muhamadu Mustafa a ko cogo di awsani rabbi bisab'in wa usikum biha a ko ala ye bilasiralikan 7 fɔ n ye ne yɛrɛ bi aw bilasira ni o kan 7 ye ala ye a ɲini ne fɛ n k'a kɛ wa ne yɛrɛ bɛ a ɲini aw fɛ a k'a kɛ ne
ladili kan wolonfila ye kira Muhamadu Mustafa bɛ min se ne ni e ma a fɔlɔ ye jumɛn ye alakiraba ko awsoni bil ikhlasi fi sirri wal alaniya ne de ma baw ye soppasement nin ye o de ye a ko ala ye ne yamaruya a ye n ladi ni kɔnɔnajɛya ye al-ikhlas ni kɔnɔnajɛya ye fi sirri gundo la wal alaniya ani bange la baara bɛɛ bɛ gulo fɛn min na nin de don al-ikhlas وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين أكو أما يأمر دورك اللقي فوقك على بطو خير الدي علما مخلصين له الدين أكو نجيلي ديني عبارة ولا ني اخلاص يجي ديني مبارلا يرو ادوكو بينا لكون نجي بورا ادم ديال ما يلا دين بارلا ادوكو باراشيتي اسيرو سرو سبو ني كون نجي بورا لا مون بي يرا اكادون ko nedo oh ni tu kono kana foyi laɲini a tɔgɔ kama silamɛ ɲuman a laɲini ala kama o kana siga la dɛ ɲumankɛla si ka baraji o tɛ bi ala bolo inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin a tɛ bi wa hali diɲɛna ɲumankɛla o de tɔgɔ bɛ sabati ka to kɛ ɲumankɛla ye a kɛ ala kama nka ni ala bɔra la a bɛ da diɲɛ na yan ma al-ikhlas n y'a f'i ye n ko nin de y'a daminɛ ye et puis n'i b'i ye fɛn min na i jija jango diinɛ baarali nin y'a fɔlɔ ye n'i b'i ye a yɔrɔ o yɔrɔ a kɛ ala kama a y'a janto n na dɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ jɔn o a kɛ ala kama ala ko kira ko ala yɛrɛ de y'ale yamaru ni nin ka ɲɛ a ka baara kɛta ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a k'a kɛ ala kama ni kɔnɔnajɛya ye o bɛ sɔrɔ jɔn ka fɛn bɛɛ la i ka diinɛ baara nka o kɔfɛ i ka adamadenya baara o kɔrɔ n'i bilala fɛn o fɛn na k'a kɛ k'a ɲɛ o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ni kɔnɔnajɛya ye ne de ye fɛn fɔlɔ ye ko ala ye ale Muhamadu bilasira ni kumakan 7 min ye nin de y'a fɔlɔ ye a ye jumɛn d'a kan a ko filanan ko wal adl fi rida wal ghadab ko ala ye ne yamaru ni ladiriya ye ko n ka tile et puis ka tile waati min waati gɛlɛman fila fi rida wal ghadab a ka funu waati a n'a ka jɛ waati ko a ka tile o de la kuranɛ nasu ko ten wa inna allaha setigi ala ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba kuranɛ ko ale ala a bɛ an yamaru bil adli ni ladiriya ye kan ka kɛ ladiri ni ala yɛrɛ ka yamaruya kan de et puis ni silamɛya ka bilasiralikan fɔra ye nka hali ni diinɛ bɔra la maaya tɛ taa fiyewu ni fɛn min tɛ o de ye adala ye ladiriya tilennenya
n'o ye maa o maa jɛ i ka fɛn o fɛn na o fɛn seginna kɔfɛ o la ni adamadenya ye bi segin o segin o la laadiriya danyali o don ala adala ka tile i ni ka mara ni ɲɔgɔn cɛ ala ye e min bila bɛɛ kunna e de ye faama ye i ka jamanadenw ka laadiriya i n'u cɛ la nka ala ye ka du mara de d'i ma i ka du ka laadiriya i n'u cɛ la i ka dudenw i musow ni ɲɔgɔn cɛ ka laadiriya ala adala nin ye fɛnba ye ni laadiriya tɛ maa o maa la kira ko a fɔ k'a tigi tɛ silamɛ ye la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda la limaniya tɛ maa la maa min ni danaya ti sabati a kan maa yɛrɛ tɛ diinɛ na layidu tɛ maa min na nin fila bɛɛ bɛ baara kɛ nin fɛn kelen in de kɔnɔ ala adala ko kɛ laadiri ye mun ka sɔn i ka kɛ dalakantigi ye kɛ laadiri ye mun ka sɔn danaya ka tu i kan o kɔrɔ n'i kɛra laadiri ye danaya ti tiɲɛ i fan fɛ n'i kɛra laadiri ye i da bɛ min fɔ i b'o sabati o de la nin tiɲɛli marabaaw la nin tiɲɛli adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ na ni société binni ye hali n'a ko ala tɛ yen mɛ maa d'a ma a tilenna a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la ala ka dɛmɛ bɛ yen o la nabilisi n y'a ka muhadara dɔ labɛn a bɛ ka kuma ye n'o ye sori nabilisi siri ka don ale ko a ka kumakan na a ko ala ka dɛmɛ bolo bɛ se ka na kafiriw fɛ maadama u ye baara kɛ diɲɛ kɔnɔ ni laadiriya ye ko nka ala ka funu k'o bɛna mɔgɔw kan minnu ko an ye silamɛ ye nka laadiriya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka baara ɲɔgɔnya na ne tiɲɛ ye dɛ ni laadiriya bɛ yen hali n'a kɛ silamɛ ye a tilenna ani ɲɔgɔn cɛ la ko diɲɛ na k'a b'o nafa sɔrɔ a bɛ istidlalu kɛ ni aya min ye k'o de ye ko ala ko kuranɛ kɔrɔ ko ale y'a sabati kabi gafe kɔrɔw la k'a fɔ dugukolo tiɲɛ ko maa de b'a sɔrɔ maa minnu kɛra a ka jɔn ɲumankɛlaw ye maa de bɛ dugukolo mara sɔrɔ ka fangatigiya kɛ maa minnu n'u kɛra ɲumankɛla ye ko ɲumankɛlaw ko ɲuman gulolen tɛ diinɛ dɔ sugantili la o ɲuman gulolen bɛ adamadenya ɲuman laadiriya tilennenya k'o ye ala a ka société kɔnɔ ko ala ka dɛmɛ bolo b'a fɛ wa dugukolo mara bɛ to a bolo i b'a dɔn ko cɛ ye nin kuma in ye ni mun ye ni waa kɛ o ye bi ni ne ni e ɲininkara ko diɲɛ tigiya bɛ jɔn bolo bi yala alimamiw don wa nka olu de b'a ɲɛfɛ diinɛ baara la nka t'olu bolo e miiri bɛ jɔnw ye ko amɛrikɛnw walima risiw walima o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw mɛ hakili bɛ minnu ye yala diinɛ o ka ala minɛ o de y'a di u ma wa mɛ mun na ne ni e m'a sɔrɔ ne ni e min bɛ ala ko la fɔ olu minnu ko ala ko tɛ tiɲɛ ye diɲɛ maratigiya diɲɛ setigiya a b'u bolo o de ye an k'an janto ala ka dɛmɛ bɛ yɔrɔ la minnu kɛra laadiri ye walahi laadiriya min bɛ a société ninnu kɔnɔ ko an k'a kɛ an yɛrɛ la ka tile o tɛ anw fɛ yan misiri kɛmɛ ka fan minnu fɔ a tɛ yen ni mɔgɔ minnu ka sigara ka taa yɔrɔ ninnu lajɛ i b'a dɔn u ye lamɔ kɛ u yɛrɛ kun na
u denwolotaw la a b'i dabali ban kosɛbɛ malgré silamɛya tɛ yen ne ni e bɛ min ka tan nka u ye baara kɛ ni silamɛya ka principe ye ni de la n bɛ to k'a lase an ka savant dɔ bɛ yen an ka nin jamana ninnu kan Guinée ni o ye Kante Solomana ye a ka sɛbɛnnen dɔ la a ko silamɛw ka kuranɛ a b'u bolo ka kalan nka min bɛ ka kalan o fɛ ko u tɛ k'a labaara ko nka dɔw bɛ yen olu ma kuranɛ minɛ ko u ta don nka u bɛ ka kuranɛ kumadenw labaara ko ala y'o nafa di u ma anw minnu bɛ k'a minɛ k'an ta don n'an tɛ k'a baara a y'u bila an ɲɛ ni kuranɛ baarali ye jawuli bali ye dɛ maa ma baara kɛ ni ladiriya ye i bɛ kɛ ala nɔfɛ tugun nka nin tɛ an caman na o la ne bɛ nin misali min di kuma caman minnu bɛ kɔfɛ jamana kalama kalan dɔ bɛ sɔrɔ yen o kalan na belebeleba dɔ ye jumɛn ye o ka transport minnu bɛ yen wari t'i minɛ paranti dɔ bolo ko guwaga paranti filɛ n'i bɛ don i bɛ wari sara ye o tɛ yen la u bɛ ladiriya morali de k'i kun ko e ye jamanaden ye i kan ka to jamana ka balo n'i ka ladiriya ye i yɛrɛ de b'i ka carte ta ka charger kalo kɔnɔ ka se k'i ka déplacement kɛ n'i bɛ don terrain min kɔnɔ n'i bɛ don bisi min kɔnɔ walima i bɛ don métro min kɔnɔ i yɛrɛ de b'a kɛ ten nka o jamanaden ninnu yɛrɛ a bɛ dɔgɔya ko i ka olu ye k'a suɲɛ wolobali don dɛ u bɛ balo u yɛrɛ bɛ san ta bɛɛ ta u yɛrɛ b'a charger mun ka sɔrɔ k'u ka taama bɛɛ kɛ n'a ye nka a suɲɛbaw bɛ yen sabu a suɲɛli man gɛlɛn yɛrɛ n'i ye carte ta i bɛ taa da mansin dɔ kan mansin bɛ dayɛlɛ i ye nka minnu ma charger i da ye k'i sen pan dɔrɔn o t'i minɛ dɛ n'i y'i sen pan dɔrɔn i bɛ taa nka n'i taara sen pannaw lajɛ ninnu fɛ yen a bɛɛ ye anw ani larabu minnu bɛ taa n'i taara dɔrɔn farafinw ani jamana wɛrɛ den minnu taara u fɛ yen i b'olu de ka nɛgɛ pan u jɔ kɔfɛ maloya ko don dɛ mɛ fɛn min don lamɔyɔrɔ ko de don sabu mun de donna olu kunkolo la ka lamɔ o kan ko tile i t'a kɛ ala kama dɛ i b'a k'i yɛrɛ kama nka ka ca la mɛ ne ye misali dɔ ye ne ni aw yɛrɛ bolo n'i ye takisiw bila yan ka gɔgɔw bila yan ko bɛɛ ka ladiriya k'i yɛrɛ de ye don a kɔnɔ a sara i yɛrɛ n'i ma sara fɛnɛ baasi foyi t'a la a fɔ an ka transportw a bɛ bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ a tɛ bɔ a la munna lamɔ in o de la n'i y'a ye ala y'a ka hɛrɛ to yen k'a ka se to yen u ye fɛn dɔ de dilan o la min bɛ diyagoya an yɛrɛ kan an ka imamuw kan an ka diinɛ laselaw kan ko an ka segin nin de ma seli ɲɛfɔra a dɔnna a kabila n'a bada dɔnna caman dɔnna a la dɛ nka seli kun ye min ye a bɛ diyagoya an k'o de fana lase o ye jumɛn ye jogo don dɛ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ala ko an ka seli ko seli kun ye ka an jogo dilan ye min bɛ diya ko an ka o de ye nin ye o la an kana sɔn an ka seli ka kɛ k'an birila ka wuli ye an ka seli ka kɛ ni yɛrɛdi ye ala ma ani ala ɲɛsiranya ye nka n'o bɔra a la a tɛ nafa ɲɛ dɛ kuranɛ yɛrɛ y'a bɛɛ lakale k'a ban ko dɔw bɛ seli ten n'u farikolo de ye kuranɛ y'o lakale yɔrɔ jumɛn suratul mu'minun n'i y'a lajɛ qad
أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ko muminu de ni rasro muminu de kishira mumin minu hum fi salatihim khashi'un minu ngere yere dilaye ne alama bimana khadi'un o yere dila ne alama o kaseli nununa jado kaseli to yeo ko kada aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim خاشعون منهم جرى على فنوكو الله أكبر تكبيرة الإحرام في ببوري هناك راستك علي وبمين فوق علي أبو دسكونا وبي علي سبو كلا كوتي كو على بطو اعبد ربك كأنك تراه وإن لم يكن تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك أنا بطو إنا فو إني بالا كو أدوني إني تألالا أني بيلا مين بي في أفواي nga anjamanga seli odetala kibaru be fili juji abasore kanga kiri mintige ira ba do tigi wotigi donika million lablala fandanga du koro namba todo kadama ya kibaru filedo kibaru filauka salamu bilalauka itara sinyeti yala iselawa afra khushu'u kay selila oyira lawa fere sanini fere commerce kono ekera mami nama kella diriye o konnala yala ka selula khushu'u yala lawa la harama din de kanga ka hakli tigi harama din de kanga ke kodonay odela kayiranen awla lekira ka blasalika aflana de ako alay alayya marumina akake wa amana makui kaklaka alebla aka amuladi ni obaray ni de flanay asabana jume ako wal qasd fi al-ghina wal faqr ani joli ani chamanjeli ani sabati fi al-ghina seba buluk mami wal faqr ani fanda ya balak mami wala nin fembadi blasal kana القصد في الغنى والفقر يا في نيفيف لا نواتف لا لا جربي ما يرودو فان يكما اني سكما على بيجون لا جدي كو اكا كتابنا كموي ها اكا كتابنا كموي ايوه فان يا كرا حديث الجليبي وكاد الفقر أن يكون كفرا كفرا أن يستر يلا كما كافرية فانديا دسي ما دولا ندسي بدولة أمين بي علي أكادو ودلا فرا كوكا علي على كتيبولو فانديا واتي sabu nima ala ye i bɛ tugu shetane nɔfɛ ani ni dungo o de maa caman bila ka hakɛ wɛrɛw ɲini ka fara a kunna min bɛ taa n'a ye jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ n'a kun sabalila ka muɲu dama siga foyi t'a la ala tun bɛ bɔda di o de la kuranɛ nasu jɛlen ko ten ko kana daba foyi ye dugukolo sanfɛ ko fo ka garisɛgɛ k'a bɛ ale ala de bolo ne tiɲɛ ye dɛ ne bɛɛ ye ka balo ta i b'a dɔn ko ala ka hinɛ don nin ye fantan ye nka kuma dɔ la bɛɛ dahirimɛ o de la kuranɛ y'a bali a ye mɔgɔ dɔw ka kodɔn bin mɔgɔ minnu k'a fɔ
o b'u denw faga min khashyati imlaq k'a fɔ n ka den balo n fɛ surtout denmuso jahiliya la olu tun b'o denmuso ɲɛnɛma su don ka ko alakira cili ɲɛ ko sabu ko denmuso ka nafa ka dɔgɔ o bɛ caya i ka so nka jɔda t'i ye o la depuis yan i b'a dɔn ko kodɔnbaliya nana o de la ni silamɛya in an bɛ waso n'a ye hadara bɛɛ la kodɔn o kodɔn n'a nana silamɛ bɛ se ka waso k'a fɔ kodɔn si tɛ yen min nana valeur di adamadenya fɛn dɔ ma i ko silamɛya o tɛ yen bi de faamu dɔw nana ko droit des femmes mais o y'a sɔrɔ silamɛya ye an baw ka hakɛ di u ma fo a kɛnfɛnse e m'a mɛn i ka droit ɲini a ye a bɛ kɛ ni maa min tɛ yen droit bɛ ɲini o ye ko denmusow ɲɛnama de tun bɛ su don tariku bɛɛ jɛnna n'a ye ko a tun bɛ kɛ mais a nana interdit Muhammadu Mustafa fɛ yɔrɔ bi kuma caman bɛ yen n'u b'a ɲini ka silamɛya kɛ diinɛ min ko ladiri ntanya b'a la masalan musow ka tiɲɛ ani cɛw ta hakɛ la minnu ko droit des femmes ko cɛ ni muso bɛɛ dama kan ka kɛɲɛ bɛɛ n'i ka yecogoya don a ye ɲininkali kɛ dɛ ko bi ni a bɛ k'a fɔ ko silamɛya de ka kiiri ma ɲa ko an bɛ fɛ k'a fɔ an bɛ fɛ k'a ɲininka ko diinɛ jumɛn bɛ yen ni o kun delila ka kiiri dɔ fɔ a la min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan an mago bɛ o la fɔbaa dɔ bɛ se k'a fɔ diinɛ ko yɛrɛ an t'a si de la an bɛ maaya de la mɔgɔw don an yɛrɛ ye mɔgɔw ye ni an nana n'a ye hakili la dɔrɔn ko kodɔnna b'a ka tata sɔrɔ a kɔnɔ kuranɛ a sɛbɛ jiginna dɛ bilhaq anzalnahu wa bilhaq nazala ne tiɲɛ ni tiɲɛ ye kuranɛ jiginna a tɛ se ka contester hakili foyi tɛ se ka na ni foyi ye min bɛ se ka kuranɛ fɛn dɔ bouger kodɔnna bolo ko maa bɛ sɔn o ma tiɲɛ don an baw o de la hali kuranɛ bonya kama azawj k'a fɔ cɛ ani muso dani kama muso bɛ taa ɲini fɛn dɔ bɛ di furunafolo la ka di yala hakɛ wari don wa walima muso san wari don muso tɛ se ka san a ka bɔ o ma hakɛ don cɛ de b'a bɔ k'a di jɛngɛrɛ n'o ye wa hakili yɛrɛ bɛɛ sɔnna o ma ko a bɛ kɛ tan o la n bɛ fɛ ka mun tɔgɔ a la ne ni e ye cɛw de b'a di n'i ye di yɔrɔ ye a ɲinina o de la silamɛya ye muso bonya silamɛya ye muso bonya ka cɛ kɛ baarakɛla ye ɲininikɛla ye ka na ka di min a ka denbaya la nin ye denbaya yɔrɔ ye mais an ka kɛ du kelen kɔnɔ cɛkɔrɔba sara a fɔra ko tilancɛ ka di denmuso ma dafalen ka di denkɛ ma an ka kɛ ten 150 tora cɛkɔrɔba kɔ a ye 100 di denkɛ ma a ye 50 di denmuso ma hakili jumɛn t'i ni faamu cɛkɔrɔba ka du min ta tun ye nafolo bɛɛ ye jɔn de bɛna a mɔgɔw balo jɔn de bɛna jɔ ni u ye jɔn bɛ taa muso don wa ni ala ye hɛrɛ kɛ nka ni dekun nana jɔn bɛ sin jɔn fɛ yen muso bɛ sin u ka du kɔnɔ jɔn bɛ taa jɔn ni a ye a balimakɛ n'a fɔra dɔ ka fara o kun na k'a fɔ bɛɛ ka hakɛ ta ne fa don e yɛrɛ fa don nka an bɛɛ fa a ka wari filɛ nin ye nka e de ta bɛ don an fa tun bɛ minnu balo
an fa ka besoin minnu bɛ yen e de ta bɛ don o bɛɛ la n'a fɔra ka dɔ fara o kunna hakili jumɛn t'o sɔrɔ k'a fɔ dekun nana bi cɛ ka taa n balimamuso furulen don du min kɔnɔ na n ka taa da ye nka dekun bɛ yen bi taa a ka du kɔnɔ a ka fɛn ɲini ka na cɛ yɛrɛ bɛ a muso bila ka taa o ɲini balimaw bolo a lafiyalen ye o la kuranɛ de ɲɔgɔn na ten ni a dɔnbaa y'a fɔ a tilala mɛ n'a ɲɔgɔn caman de bɛ yen kuranɛ kɔnɔ faamutigi dɔw b'a ɲini ko an ka fiɲɛ bɔ a la nka o bɛna sɔrɔ ka sɔrɔ fiɲɛ tɛ kodɔnnaw mana sigi a daŋɛnɛmaya cɛ caman ani muso caman u ye alisilamɛya don ka baya layidu wɔrɔ ta Sayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ Miyagi dugu kɔnɔna na. Foli ni waleɲuman dɔn bɛ kɛrɛnkɛrɛn ko ɲɛsin aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Miyagi sigida kɔnɔ an n'an ka sherifikɛ Sayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka tournée ba senfɛ Abidjan jamana kɔnɔ baara ninnu n'u donna ka bɛn avril kalo tile gale ma san 2026 ni tournée in senfɛ ni a ye suba ɲɛnamaya Miyagi alhamdulillah an bɔra ka Miyagi wajulu jaw de yira aw la sisan an b'a ɲini Ala fɛ bilasiralikan min bɔra ka di Sheikh Ahmed Tidiane Haidara fɛ Ala k'a mɛn kulo ɲuman di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ n'a ye u ka boni a bɛɛ Ala ko nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Côte d'Ivoire Jɛmiyatu Ansar Dini Islami tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanaw Ala ka hɛrɛ jidi Ala ka cɛbɛn ani kanbɛ sabati u kɔnɔna na k'an ka duwawudon ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sherifikɛ yɛrɛ ma a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la jɔnw bilasirali la jɔnw kanali la Ala k'a kɛ baraka ye k'a to a si la Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye Ala k'a n'a wasa Ala k'a n'a kɔrɔta Ala k'a n'a sutura shukran lakum wa barakallahu fikum. Got